An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ natara san kalo seginna ye utu kalo ye bi o tile 18 de ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko jɔminɛ kalo an b'a ladan k'a fɔ bi o tile 9 ye san kalo fɔlɔ don hejira san 1443 san don dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ suna asura o baaraw bɛ ɲɛnamaya jamana fan caman fɛ o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi lakanabaliya kɔnɔ o kelen bɛ ka dɔ k'a fɔ don o don kunkankura ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ n'a wele ko dongali kunungo wulikajɔ kɛba dɔw de y'u kunda yen nka marifatigi dɔw o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la kucalakaw fɛ yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko PK11 wulikajɔ kɛba dɔw de taara ka taa marifa ci yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ye ka dɔ k'a fɔ basigibaliya ye o bi ka cogo an ka jamana kɔnɔ na naran sira ka maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u tun minɛna narankaw bɛ welewelemada la ka ɲɛsin olu bilali ma kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara la lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ bi Asura o baaraw bɛ daminɛ bi e ka dɔn ni Ala sɔnna ma su in na ka taa se sini ma e ka dɔn wajilu kɔni bɛ fan caman fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka dɔn k'a fɔ bi yɔrɔ caman b'a la ka taa se bi Mali fan caman fɛ e ka dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ ka wajilubaw ni k'olu sigi sen ka diinɛ o la matarafali yɛrɛ hukumu kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu bɛna k'a kɔnɔ na yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen ka minɛfɛn an ka jamana k'a bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ lakanabaliya kɔni e ka dɔn waralen b'an ka jamana kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ yɔrɔ min bɛ wele ko dongali kunungo marifatigi dɔw de y'u ɲɛsin dozolaka minnu b'o yɔrɔ la n'i y'a sɔrɔ bɛ lakana kama ka ɲɛsin dugu lakanani ma ka taa balaw la ten ka taa marifa ci ka ɲɛsin ma marifa ci in kɛra fo lɛrɛ kelen ani kɔ a kɔni ma tulo tigɛ dɛ dozolakaw kɔni sera ka wulikajɔ kɛ o y'a sɔrɔ ŋaniya min b'u ma ka dongali yɛrɛ k'a minɛ ka dugu yɛrɛ k'a kɔnɔminɛ k'a sɔgɔnɔminɛ ye dozolaka minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka marifa ta yɛrɛ lakana kama olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko saya kɔni ka fisa n'o ye o kɛra ɲɔgɔn na a ma tulo tigɛ wulikajɔ kɛra dongali dozolakaw fɛ jugu ninnu ka se k'u gɛn fo ka wulusiw nɔfɛ kunnafoniw na k'i ka dɔn ko maa dɔw kasara u ni na juguw ka bolo kan nka min bɛ n'i y'a sɔrɔ dozolakaw ka fan fɛ ko maa si ma kasara ni na wa ma gɛlɛya ma sɔrɔ u ye wulikajɔ bali kɛ ŋaniya min tun b'u ma ka se k'o wulikajɔ ta k'u ŋaniya segin u yɛrɛ ma dozolakaw ka fɔ la k'u n'olu cɛ tɛ dɔ ye dɛ u bɛna balaw la de n'u y'a ye a ti ɲɛ sɔrɔ dɔrɔn u bɛ sin ka boli ten n'o tɛ n'i ye ninnu n'u bila kɛnɛ kelen na k'i k'a dɔn k'a tɛ fɔ nɔrɔ ni nare ye filamuso fɛ k'a sɔrɔ olu bɛ ɲɔgɔn na u bɛ fɛn min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ hali bi nin ɲɔgɔn ka dɔn maa ninnu bɛ yen u ti baara la olu dun b'u ka sigida la u bɛ baaraw de la ka tila ka nin ta ka ɲɛ suma k'u t'u ka baaraw la k'a bɛ kɛ so ka gɛlɛyaba don jamana kɔni a ɲɛ t'a la an bɛ dugawu de kɛ o kuma minnu bɛ ka fɔ kabini sangajan jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ bali tigɛ k'o sigi sen kan sango basigi lafiya u bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ min ye kucalakaw fɛ yen yɔrɔ min ye ko PK11 ko wulikajɔ kɛba dɔw de ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin ma kunna sini ko kana marifa ci ye o kɔni kɛra so maa minnu bɛ yen an b'a ladan k'a fɔ o kɔni kɛra wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛ ɲini kɔni ka se k'o boloda maa kɔni kunnafoniw na ko maa ma kasara nin na nka u kɔni yɔrɔw jeni an b'a ladan k'a fɔ bolimafɛn minnu bɛ k'u jeni ka tila ka wulikajɔ kɛ ka taa n'u yɛrɛ ye Fasayi tuma min na n'o kɔni kɛra a yɛrɛ k'a fɔ kucala maa ɲɛmaw fɛ k'u ye wulikajɔw sigi sen ka nɔbɔli ta ka ɲɛsin ma fo nin yɔrɔ in na ko tɛgɛma daw ka fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana e ka da basigi bɛna sira o sira fɛ Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen sanji ko o kelen bɛ kasaraba ye e ka dɔn karido sufɛla fɛ ni ka dugu jɛntɛnɛ na sanba nana an ye kunnafoniw cari aw ye k'a fɔ anw yɛrɛ kɔni an ye kasara caman sɔrɔ o la k'an ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni tɛn o sen fɛ k'a sɔrɔ yɔrɔ caman na dɔw ta kɛra minɛncɛn dɔw ta kɛra sobe yɛrɛ ye an b'a ladan k'a fɔ o ko in sen fɛ min ye hôpital Mali kɛrɛda fɛ Misabugu yɔrɔ dɔ bɛ yen cɛ dɔ ale kɔni n'a ka denbaya u ka so bɛ kulu kɛrɛfɛ ko kulu tigɛra ka cun o kɔni kɛra u ka so yɛrɛ k'a firi so firilen kɔfɛ u kun ye maa wɔɔrɔ de ye cɛ na muso ni den naani an b'a ladan k'a fɔ muso ani den min b'a sin na u ni den wɛrɛ olu de sera ka bɔ nka dutigi yɛrɛ a n'a den fila olu kɔni bɛɛ lajɛlen tora kasara in sen fɛ an b'a ladan k'a fɔ sankasara o kɔni kɛra yɔrɔ caman na e ka dɔn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ dɔw ta kɛra minɛncɛ bɛɛ lajɛlen ka dɔw bolola fɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye nka dɔw bɛ yen
e ka dɔn k'olu yɛrɛ ye kasara sɔrɔ ka dɔw ka bagan balagelen ni to a ko sen fɛ an bɛ fɛn min fɔ ji ka d'an ye yarabi ala fɛn fɛn ɲɛnikɛji ye ala k'o dɔn an gɛrɛsɛgɛ k'an kisi cɛnikɛji o kasara ma an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye an balana k'a fɔ bi naransira o ye tigɛli mun kɛ wulikɛjɔ kɔni ko naransira dilanlen a kɛra gɛlɛyaba ye n'aw hakili b'a la ka kɔnsɛli ɲɛ o ye maa dɔw minɛ hali bin yɔrɔ in na olu kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ ka minɛ dɔw jeni ka tila ka taa ni fɛn dɔw ye o min bɛ senna min ye ka dɔn ka fɔ narankaw fɛ o baara min bɛ senna sira dilan baara yɛrɛ ka se ka yakubaya min ye ka dɔn ka fɔ an balimakɛ dɔ ye ale bɛ wele bila maaw ma o la n'i y'a sɔrɔ Sɛki Buwa Sumare ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Narakaw ni gɛlɛya b'u kan bi a gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye sirako ye donc k'a fɔ ko mɔgɔ min nana ko dunan don b'a fɔ a kɛra silamɛ ye o a kɛra diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ye o n'a nana k'a bɛ nara sira in de dilan ko mɔgɔ ka attaquer o la pour que o sira kana dilan a bɛ narakaw de tɔɲɔ donc an ka laɲini t'o ye donc an bɛ mun ɲini o ye faamuyali ye a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya don mais k'a ɲini mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɔni ko i bɛ an ka diinɛ de la silamɛya diinɛ de la i bɛ diinɛ wɛrɛ la n'i kɔni bɛ narakaw ka degun wulili fɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ sira in ka laban ka ɲɛ donc an bɛ wele mun bila mɔgɔ minnu nana an dɛmɛ n'u sisan u bɛ bolola an ka laɲini ye mun ye u ka se ka se u ka so u ka se ka se u ka dugu la u ka libéré sira ka d'an ye sa mais mɔgɔw ni u ka bon ni fɛn bɛɛ ye donc ni bɛ se ka mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ naramara la n'i bɛ ko fɛn kalama la n'i bɛ se ka ko k'a la an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i seko kɛ pour que minnu bɛ bolola u ka se ka bila filanan sirako k'a ɲini entreprise minnu bɛ sira baara la k'a fɔ ko an ka laɲini tɛ nin ko in ka kɛ an ka laɲini tɛ nin ko in ka kɛ an b'a ɲini u fɛ halisa an k'a to ala bolo u k'a lajɛ sira ninnu minnu bɛ yen nɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka hakili di ɲɔgɔn ma cogo min na pour que baara in ka taa ɲɛfɛ a ka kana jɔ o hakilinata parce que an ka laɲini y'o ye o la an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ peut-être que bɛɛ bɛ k'i seko kɛ nara gouverneur yɛrɛ a ye ko caman kɛ parce que an bɛ ɲɔgɔn kalama ministre a ye ko caman kɛ parce que a taara fo terrain kan donc b'a dɔn autorité u hakili b'a la a sécurité ko la mais sécurité dɔrɔn tɛ faamuyali de don parce que mɔgɔ kelen tɛ se i mana sécurité kɛ cogo cogo ni mɔgɔ min t'a fɛ a ka ɲɛ a tɛ fɛ a ka ɲɛ donc an bɛ laɲini mun kɛ sécurité baara bɛ yen mais halisa an b'a ɲini an bɛɛ fɛ fɛn fɛn n'i ko i ye maliyɛn n'i ko k'i bɛ nara taaɲɛ de fɛ narakaw ka souffrance de tiɲɛni fɛ en tout cas k'a to sira nin a ka se ka laban. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sɛki Buwa Sumare ni tun y'ale ka u y'a fɔ cogo min na basigi ni lafiya yarabi ala k'o sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'an bɔra ye sanji ye kasara ta ka ɲɛsin maa dɔw ma sanji min n'i y'a sɔrɔ n'a tɛmɛna nin waati na sanji kasara min kɛra maa dɔw hakili de o ko sen fɛ an ka dɔw lamɛn. jiso in kɔni tɛna balila kana de parce que ne yɛrɛ bɔra misiri la k'a sɔrɔ ji yɛrɛ mana fɔlɔ ne nana so kɔnɔ ka dɔɔnin kɛ dɔrɔn o jiso balila kana tɛ sɔni an ye kogo ninnu bin kan mɛn bon ni kogo n'a ɲɛgɛn ninnu olu binna o ka tiɲɛni kɛ u ka bulonw taara hali wulu dɔw de tun bɛ an ye dɔw tun bɛ yɔrɔ in na yan yɛrɛ. parce que ji nana bon an yɛrɛ ka sokɔnɔna filɛ fo kɔnɔna na ji bɛna don an ka so kɔnɔ kɔnɔna na an kun bɛna bɔ yɛrɛ mais an ɲɛ b'a la ji bɛ ka jigin dɔɔnin min kɛ na. asan ka tiɲɛni bi taa ni yɛrɛ a balilan bɛɛ la parce que an ma deli k'a ye tan ka tiɲɛni faso nin kɛ an fɛ yan nɔ mais k'a fɔ k'a bɛ déborde ta an tun ma sigi n'o ye sinon an tun sigilen la an bɛ dɛmɛ k'an ka minɛnw labɔ so kɔnɔnaw na vraiment a kɛra tiɲɛni ba de la. ji min filɛ ka tiɲɛni na don mɔgɔw kunna mɔgɔw dɔw ka laɲini b'a la o mɔgɔ dɔw ye mun ye o ye incivisme ye minnu bɛ taa ka taa ɲaman bɔ kɔ kɔnɔ o nɔ b'a la parce que n'i y'an ka commune ta ka filɛ ɲaman bɔyɔrɔ foyi tɛ yen dépotoir tɛ dɔgɔdama commune kɔnɔ fo n'a kɛra parc de sofa ye donc bɛɛ bɛ taa ɲaman bɔ kɔ kɔnɔ o ye kelen ye filanan mun ye ji ka taa ni mɔgɔw n'u bolofɛn ye an ka commune ɲɛmɔgɔw nɔ b'a la lotissement kɛra ka hakɛ dɔ de bila mɔgɔw ni kɔ cɛ souvent 25 mètres yɔrɔ dɔ 15 mètres mɔgɔw n'u bolofɛnw tɛ se ka taa ten i n'a fɔ bagan kuma o kuma. bɛɛ de bɛ bɔ yɔrɔ feere la donc fɛn tɛ se ka da an ma ɲi tɛ k'an ka n'an sigi yɔrɔ la ka sɔrɔ an ma feere ne fana na mɔgɔ bɛ n'i sigi la mɔgɔ bɛ ka luwanse de fana éviter i y'a faamuya kɛra yɔrɔ dɔ bɛ kɔni bɛna parce que i y'a san déjà i y'a san i bɛna sigi a la de avec toutes les conséquences pour que ka se ka bɔ luwanse la cogoya min na mais ni maire ma fɛ mɔgɔ bɛna sigi a la ani so dira e ma sisan so ka di e ma k'a fɔ ko i ka bɔ kɔda la i bɛ so tɛ ka ne sigi kɔda la an bɛ situation min na a ma di mɔgɔ si ka souhaiter k'a fɔ k'an ka k'a kɔnɔna na k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na autorité ka lajɛ yɔrɔ min kan man kan tɛ ka occuper a man kan tɛ ka di mɔgɔ ma man kan tɛ ka feere mɔgɔ ma cogo si la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye kasara sɔrɔ a ko senfɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn min ka dɔn k'a fɔ lafiya ye an bɛɛ lajɛlen an ka sigidaw la yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye Haut Conseil islamique du Mali k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn sama min tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔ wɛrɛ dɛ Tarawele ale welela i ka dɔn k'a fɔ bɔgɔ jeni kan min ye Seku Usumani Madani Hayidara ale ka maa dɔ fɛ n'i y'a sɔrɔ ye Bashiru ye o kuma minnu tun bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ dantigɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni Seku Usumani Madani Hayidara y'a jira k'a fɔ ale ta kalama ale ma bila ka kɛ nga a kɛra cogo min na e ka dɔn ko ni maa taara i ta fɔ bɔgɔ jeni kan k'o tɛ jalakiba ye
ko ko bala yele sen fɛ communicat procureur ni ya sɔrɔ tali ka Touré la ale ɲɛfɔli ka ko yɛrɛ ka an ka Touré lamɛn. Il y a des jeunes de Ansardine, où les plaintes de Imam Diaby, Imam Mamadou Traoré, les plaintes de Mamadou Traoré, non, il est au Conseil islamique 3e vice-président, Imam Diaby, tu vois, Ibrahim Diaby, pour lui, l'Uniani, Anika, menacé de mort, il faut qu'on voit que tu as attaqué. Donc, comment, ou hakila, ou dankar de ko hakela, ou famati la mort saisi pour commencer à faire la, donc, hakela ségrassi. Ni on saisi ni plaintier, on y a blata, qui t'a tenu. Ni n'a ni la version, ou la version, tiens le dos, tiens un peu d'offre. Pas la blata, qui t'a dit, pour que, il y a de mink, on fait la version de ségasso, la blatin kata, enquête là. En fait, moi je crois que c'est des faux problèmes. En fait, mon va faire la meilleure donc quand il est bayadé. C'est-à-dire qu'il y a faux, il vit qu'à les fins d'aucun. Teni que faut c'est donc vous devez le faire. Mon nom de faux. Taure n'a pas wadilu kara. Wadilu konna de la abora ou kumaïka. Faut qu'on donc quand on repêche la meilleure note chadaï car à fond comme n'aller au fort. Apparemment, je ne me famille. Moi, parce qu'ils pensent qu'avec le Djadi, ou avec le fin de la bouche. Ensuite, je crois qu'on flana et Djadi et Wadulu qu'on a là, à Coco Iba. Iba un peu à Wadulu Saint-Fait, nous le mado, alien la comme chuter de l'alien à ce genre de choses. Je crois que Djadi y a par Wadulu la comment nous faut qu'à mon manque à confort. Explication dit on a là encore ni mon mieux comme tu l'as mon calculera et que ni calculer qu'Afrique n'a pas gagné etc petit de combien ni fin plate. Pourquoi moi je dis c'est des faux problèmes, c'est que et d'une famille tu la mais et qu'à pratiquer tes mains ne pas ya famille tu la mais ne pas pratiquer tes quand a faut que et qu'à famille les fruits ou wajibi silinguna au début ni mangai mo nyoti sinon noter option nous tendance la bekoko il se réclame du Coran malikite en fait mo ko les malikite au milieu ko wadi au fana ko les malikite pour moi c'est où est le problème. Les islamiens famille tu vas mais ne pas pratiquer tenir ne ta faut que diago africain na ntanke et puis bien que nous islamiens drone de la quoi ande bien comment be fini non non islamien ande islamien ni kafir anti pourquoi alhamdulillah union famille et ils ont promis que au beta ou be la déclaration de pour que famille dit ben ma faut atteindre kumbo dine ko kle ai ala kan kishama ambaloren kafoni tu es communicat procureur kan Touré ko inde mena chiko mnale tuyenye foli ke ambe dugo ke yarabi ala na be ku ala no feto ko ye o tekele kumbo ala ka benyonya hakle nyuma ku dankele na bala gele manote mbe ala fe o tekele kumbo ala ka klimandama namburai ambaloran ka fo bi anga jamana ko avion ko kuma do be sina avion mbe na wari resarlanga avion senega na folo wa ko te dore de politique mo do kulu ka ngana juga kama ko de kama ko avion masega na Abakar Sirik Fomba ale sente maye ale unyefo angalame Malika avion militaire n'a pas forme ko Airbus Kaza C295 o avion ni avion de transport de do na faraka bloqué lendo américain fait Espagne kerengere la américain fait akaganga do ni avion ko la malien beka formia ka kiedo ma fo ina ka fo ni avion mi na ya nyinini avion keleme malla ka ba an beka flana ni folo min be ambulu anara de ko walasa ambe kele min kono koron fe kelen aga se ka nogoya do ambulu abeba do ka fo mobili keman tato ulube attaquer mino munun be do kono ubo mine donc ni avion kera sobiay fura beta koron fe la abebeta ni avion fe mine munun ka nga ta courant ko sira fe énergie ka sira fe al orange malu ni fe abere tani fe ni jetneke ni do avion sira so avion do abe sira suta mais keme sarada abe civil minta obeta biolong la donc tellement que avion yere ka baranya na mamu yi avion glan unana malla unana avion naje uko malon tiraka avion baraka te digri mo lore kuntaro ko ni be se kala ukara sowiai atini ko ta na le fangala ulu ya nyini kuka avion flanansa no avion ko bolodara décembre kalo temeni donc avion wari mali a wari be saraka bampeu anyi war laban sara mois de juin avion kunanga na di anma le 6 août ni ame août mina o kalo kleworo anana e ka fura ko avion na ko doye avion bloqué antara nyini akuma nkono comme ni avion be glan ibta soro baby ka pièce min dondo avion na jamana ba ka pièce di no o no ma ka licence d'exploitation di o be ke sobe avion ibse ki ba avion ga wulu no war madima mais o shi kunte problème mune na fa yana ni koina america on na fo ko jalaki de binambe anka ko on armée
cɛ t'a la k'an bɛ denmisɛnnin buruburununw de ta minnu si ma se armée k'olu bɛ taa don armée la ko gacha fɛnɛ bɛ ten alors que gacha o armée a bɛɛ de armée ye sisan ni kuma in sɔrɔla mun fɛ ja an yɛrɛ cɛla maliyɛn dɔw de bɛ yan politique ko bunakun fɛ o de taara nin nkalon in tigɛ k'o da américain fɛnɛ ye baara kɛ n'o ye mais an y'a yir'u la k'a fɔ mali la sarasu cɛta mun bɛ kɛ a bɛ kɛ ni carte nina de i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ ni maa 5000 n'an kan ka maa 5000 ta i bɛ taa sɔrɔ maa 30 de bɛ na mais ni min ye ne tɔɔrɔ nin bɛɛ la n'anw yɛrɛ maliyɛn dama minnu bɛ jamana in kɔnɔ ni nin kɛra an ka baara ye ka ɲɛsin an ka jamana ma an dun bɛɛ bɛ kule la ko kɛlɛ ka ban place nɔfɛ kɛlɛ n'i y'a mɛn ɲɔgɔn politique mɔgɔ tɛ n'i y'a mɛn i bɛ place ɲini jamana de b'i bolo an baloran ka fɔ ni tun ye Bakari Sidiki Fɔnba kan ye o y'a fɔ cogo min na kunkolo ɲimina mago tɛ ɲɛkili corongo jugula ɲɛ nin fɔ a ka ca kɔnɔ faralen mago tɛ ɲɔɲɛ nin na dɛ an ka jamana basigi bɛna sira min fɛ yarabi ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an baloran ka fɔ bi min ye lakɔli karamɔgɔw ka article 39 ye a kuma cayalen bɛ hakila dɔw dira la fatoli dɔw fɛ sango Fɔnba min bɛ n'i y'a sɔrɔ Bakari Sidiki Fɔnba ye hali bi ka taa fara Zumananji Dunbiya Bugunigaw ka député kɔrɔ olu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ a baaraw sigi sen kan ninnu maa fila u bɛɛ lajɛlen bɛ tila di an k'u lamɛn. Mɛtiriw ka fɛn k'a n'a ma bɔ a nɔ la ala waleya kɛ ale article 39 de kɛra cɔbɛ ye n'i y'a ye sarasiw bɛ fɛn fɛn kɛ k'i b'i bolo d'a kan école ko in don dɛ est-ce que jɔnni mago bɛ bi ko denmisɛnninw ma se ka examen kɛ mɔgɔ si mago t'o la donc n'a ma ɲɛ ko ye Asimi ta ye n'a ma wale ala ma ko kuma na Asimi ninnu ye min sɔrɔ n'olu y'o kɛ kaban ɲɛngoya don wa ou bien mun de don parce que mɔgɔ bɛ se ka o ɲininka o bɛɛ la nin ye fɛn mun ye maliyɛn mago tɛ bilen ekɔlidenw ka mankan na bilen a k'a ɲɛnabɔ surtout hali n'a ma giri in kɛ mɔgɔ yɛrɛ ma giri in jagoya o. sariya in tabaga ne b'a la a waati la an ye gouvernement wele an y'u ɲininka u y'u hakilina fɔ sariya taara a kan ka waleya an y'a fɔ gouvernement fana ɲɛna aw de ye laɲini sariya kɛ n'o ye projet de loi ye a hakilina ma bɔ assemblée la a hakilina bɔra aw de yɔrɔ n'a hakilina bɔra aw yɔrɔ a y'a jateminɛ bɛɛ kɛ min ka ɲi min man ɲi a y'o jate donc n'a ma ɲɛ sariya taara a y'aw jija a ka waleya article 39 walasa gɛlɛya kana don an ka ɲinan kalan kɔnɔ sogɛli ɲinana k'a fɔ ko statut caman taara k'ale to ministeriya la sariya laɲini sariya n'a fɔ ko projet de loi a n'a wasabulon kɔnɔ a ye min kɛ yen a ka ca kalo 8 ye ka sɔrɔ a sariya ma ta ɲininkaliw kɛra fɛsɛfɛsɛliw kɛra ko est ce que article 39 in n'a taara a tɛna kɛ ni gɛlɛya ye wa gouvernement ko ayi ko gɛlɛya t'a la k'u ye jateminɛ bɛɛ kɛ. an balaren k'a fɔ ni tun ye Fɔnba ani Zumananji kan ye o hukumu kelen kɔnɔna na maître Mohamed Ali Bacili ale yɛrɛ ye hakilila da ko senfɛ ko sariya de bɛ ka sɔsɔ ko in na an k'a lamɛn. sariya in bɛ mun ko fɔ ko n'aw ye fɛn o fɛn fara aw mana fɛn o fɛn fara statut général mɔgɔw ka sara kan o ɲɔgɔn bɛ fara statut autonome mɔgɔw ta kan a ɲɔgɔn a ma fɔ ko dɔɔnin bɛ fara kan u ka kun ɲɔgɔn na o tɛ dɛ 39 ni o b'o de fɔ parce que a man gɛlɛ o hakɛ mun bɛna fara maa minnu n'u bɛ statut général kɔnɔ hakɛ mun bɛna fara u ta kan o hakɛ ɲɔgɔn ka fara ninnu statut autonome mɔgɔw ta kan o ɲɔgɔn a ka fara kan wajibi don kɛra wajibi a k'o ɲɔgɔn fara gouvernement o mali o u sariya de ye mali kɛ ni sariya ye mun fɔ dɔrɔn an ka to sariya ye nin de fɔ hakɛ mun dira ninnu ma a ka fara u ta kan an bɛ mun solution ɲini sariya kɔfɛ o tuma an bɛ dɔ sago kɛ wa a fosira de ka bɔ statut général kɔnɔ munna e bɛ tila ka sigi o kɔnɔ ni nin fɛɛrɛ ye o tuma baara kalifara minnu na u ka kuma n'an ka sariyaw kumakan ye u k'u yɛrɛ sago to yen an denw ma kalan tiɲɛni ma kɛ mais jɔn nɔ don an b'a fɔ ekɔli karamɔgɔw ma taa ekɔli la mais jɔn nɔ don. an baloran k'a fɔ ni tun ye Mohamed Ali Bacili kan ye a y'a fɔ cogo min na min ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye bi k'olu bɛ lakɔli karamɔgɔw fɛ nin ko in na ko faso ɲɛmaaw yɛrɛ de ye sariya sɔsɔ bɛnɲɔgɔnya bɛ na sira min fɛ anw denw bɛ kalan cogo min na an y'a fɔ cogo min na a si den di kalan ye a bɛɛ den bɛ taa kalan jamana kɔ kan ni min ye tulo ci n'o ta ye jɔyɔrɔ ɲini n'o ye jɔyɔrɔ sɔrɔ i b'a sɔrɔ u bɛ min kɛ o ka jugu ka tɛmɛ min tun bɛ ka kɛ ka kɔrɔ kan an ka jamana basigi bɛ na sira o sira fɛ ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ bi min ye Front Populaire ye Mamadu Jawara ale min y'o ɲɛmaa ye olu ye fara ɲɔgɔn kɛ k'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ jamana kuntigiw k'a fɔ bi k'u bɛ sɔrɔsilakaw ta ka se ka komaɲaga ta ka ɲɛsin u ma k'a sɔrɔ u n'o man kan ko i k'a dɔn k'olu bɛna wulikajɔ ta k'u wele bɔgɔ jɛnɛ kan. tɔgɔ Mahamadou Jawara président du Front Populaire des Jeunes bi an ka lajɛ min kɛra yan bi dɔwɛrɛ tun tɛ vie chère ani insécurité ani transition problème parce que an ɲɛ b'a la mɔgɔw dɔw bɛ wuli u bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u bɛ kulo fan bɛɛ fɛ transition ka prolonger u bɛ Asimi tɔgɔ dɔ a la o de man d'an ye au lieu de ka wuli ka transition prolonger pourquoi pas ils demandent pas l'amnistie d'abord aux militaires après organiser l'assise nationale ou la concertation militaires dama deli ka don an ka fɛn nɔ tɔgɔ tiɲɛnen don k'a las'u ma c'est nous les politiciens et les forces vives de la nation anw de bɛnna ka transition de 18 mois n'an b'a fɛ ka bɔ a la an b'a bɔ a la an bɛ sigi tugun an bɛ bɛn a la olu b'an lajɛ de
date fona mais pour que ka u koja mogoy ou be président Assimi Tokotara Douala qui est jeune, qui est un patriote, qui est un travailleur, donc Ubo Tokotara Douala ka nous sommes en fait. Le président Assimi même allé be Front Populaire là, c'est un jeune comme nous. Donc ulu te tien ka golonta ka dala. Tongo donaya mogo bine. Ka foka ambora kalamako ulu de koko Assimi ko anga sa raison prolonger en plainte kuka parce que ka golonta ka da jamana kuntigir la ka mangoya communauté internationale qui n'est pas du tout normal. Jawara ka kuma tueni aya foto mina ambe dugo ga yarabi ala menda fan no fe o ya chamamba de note min kera o mi make o dunundi ndama balabi dungrena ko balajele fo ka soro de retede ne ni fo en fait ni klala dama boli ka tan soro nga do be ya kemeso ni ka mango ali reta ni ka nyesi marake ba o Mohamed dugo de ke anga jamana mbasi bina stra fe ala kamblo sraka namburai ambala dan ka fo bi gela ko ni menyono na lamini ko na dugutigila kado be nyono marakono bi ko so ke ni togo ere fo ali bi nyono marakono na dobedola ebi klada marfatuku bitika so ka so ke ikado yoro minene be ka ku sago choko mina nyono marakono bi dugutigila kado be akwa ali bi saya fe ka togo fonga togo dogula ayere bi yakla di amagela membu ka chokoroba do angalame nabi nyono nga ufenye mede nyono ndibu me di ku dai nyono ndibu mede ma sita nyono ya ki daleru ki bisu no ma tia nyono kolondu site ku ba fuko alhamdulillah ati ami to bi ni doga era mi halanda soro ka do anga go kono ni bora kene modoro ni marfa ke bi nyangumbe nyono faabe nyono burji kono dugu bedeti itse da fuyi kilinge dugu doga fstanu dugu de yete dugu bede kamana dani bi shi nyono ya pempe de kene de nyona pempe ka soro dunga fa kundia me fama shite ni te jo nyono na ka nyono ko ku laje fama munum dey ni mo nyeje yoro yolu ko be kuna tani ati na ta poni yere yel damana ka ta andoro mede anti ka fu ka sa dala Dwanga lumbe uluminenedo, kemande lumbe uluminenedo, doga bugu be uluminenedo, matsira tai blongo bugu, ala mshubi chie, choi, ande umamgulu bolo ko teme ka angamana gan, shiro tambulu ka puka. Ansirande de, marapa miye chigati subuloniya, marapa ukamula muli ka anjo. Wa bomogo ka usigi memuna, ka fo bomogo te maludronedo, ni mafarati, amba nga dugu di jadi sumani gumu faruka. Pasi antoro la nyenna, anti jini, anti da ta jiriti, anti da totobi. Kongo na va dugu de ke chance community beni nyono ni o bola iti dugu shi wele nyono ko min dale bisuna o dugu te ma timu misuna kono ala ko na nyedu abire wa bere toro ni go nga ase ala ka barka dina iko kadani ala ki nyangoro ala ka ikene twangoro ala ki bolo mega barala toro ni nyen kan ni yere soro fi anti de fo fo duka ji fe anti se ka jenga tiga fu bere domi ke sokono te mo laje marafa bu bolo ni tununa ibu buliga ta doni mpaka ibu buliga se maadu na mine ka tana sendala fui fama kunte anda do fama ere banze ya wa mun baraka mungu tana tani ke akede ne de bulu atambulu ambulu nangulu de kwani kikelai daba be kan ite ga ta furla marfa tigi bulu dun sen ite ga ta andu yara chokorobo an yara tiga biriga barake am de mun la ga ta furla ni ti be suta ibta be banabato ta yoro dora ayala jede jamana nyimu ko sabalu ku nyesu jamana dilali ma folo ni jamana dilali bana ala kama ku so ku ga ku ko te koloma ko te fangana e bi tiga ki dahiri menyi e na bora ti to so te be jamana ko ni bita abake sibiri ko ni nyeni da ni mama yi ti ko lafiya be nyona tie kalo tie toro bi ni kan va bende fo ite famo dia sama ye ta onyer de ma fla ni bo mona be nyanga ibu flawere je bo mona ndubi mu ma umbla nywana fla di umbu furu bo mona furu flo mo mbanzi nyama abe awere de ma bo ko de ba umbla nywana ya ka ten bet gana kali ji ma anda soro kani bi yere mu to bul to do tay balon di fa et ma here de bina bogoni ambalo dan kafoni tiye chokoroba do kanye du tigla kadu nyono marabulo kone na bi kashire de la mone mimbi ka suma bi marakone na ambe dugo ke yarabi ala ka gele yarabi ala ka ban note fenre bi fo bi abe kaloye fenre bi fo bi ma chama veya isigile do ita kalaba ni isi da nyono ndama ne isi da kama ni mana marakala ponti ke ba do ka foko maliko ma bimbi fo it songati kanja ni fendo yi no ambola ulube nyima ko la ala ka nga jamana de mine basibalia mi ne ya suruba kono ala ka jamana mbo basibalia mine kono hukumu kile ngona na flala ka do ukrainiana baraba kata se flaga wore ma ulubu akla di gela membe be ulugo ko dorete dozo noko angulame ne to bara ne jamu bay ne bo haji were la ne be nyono maraba baraba nyono bilama gela bi chugudi nyono ka gele surtout anga commune dama do be gele ni gele te fly abbe nyono garbal dat kuledo bo gele bele ye do soude
baara in bɛɛ n'a bɛ siri yɔrɔ min na a bɛɛ kɛlɛ in de donso ko kɛlɛ in de bɛ sen na ni sigi ka bɛn kun kɛra dɔrɔn kɛlɛ in kun tɛ se nin bɛɛ ma. ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na mun de la kɛlɛ bɛ ka tɛgɛ kɔni ɲɛsin donsolakaw ma. kɛlɛ in senfɛ donso de bɛ baara in kɛ bi na an b'a kan tɔɔrɔ bon n bɛ se k'a fɔ maa wɛrɛ man tɛ anw kɔni b'i bolo si donso de ma donso premier ministre nana n'i y'a sɔrɔ donso ko kuma kun fɔra an bɛ sabatira an bɛɛ bɛ lafiya n'o tɛ anw wolola an mɔna ye kɛlɛ kun tɛ yan bi siya kɛlɛ de bɛ ɲɔgɔn ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ parce que donso tɛ fila ye fila yɛrɛ tɛ donso ɲɔgɔn fa bon siya kɛlɛ ye mais u bala k'a lamɛn ko terroriste kɛlɛ anw tɛ terroriste ye an t'a ɲɛdɔn nka donso sigima o de kan n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ terroriste la u ka taa o wɛrɛ u ka fara an ka wɛrɛw la ka na bɛn an kan k'an ka nafolo n'an ka misiw. dugu minnu bɛ yen k'olu misiw bɛ ka cɛ bi olu bɛ k'a yira k'a fɔ ko misiw minnu b'a la ka cɛ ko misiw bɛ ka cɛ maa wɛrɛw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye siyalamaw ye n'o ye aw filalakaw ye e bɛ jaabi jumɛn d'o la. maa minnu b'a la k'a fɔ u tɛ se k'a fɔ parce que i tɛ gɛrɛ maa la k'a dɔn k'a siya dɔn a tigi masigilen don ka na misiw cɛ n'i kɔni siya kelen don bon ni kɔni i bɛna siya kelen de da la nka ni fɛn kɔni kana dara maa la ni ala tɛ maa si tɛ se k'i jɛya. ko maa minnu bɛna misiw cɛ k'a bɛɛ ye filalakaw ye aw ko k'aw ka misiw fana bɛ ka cɛ o tuma jɔnni de b'a la ka misi ninnu bɛɛ cɛ. siya bɛɛ bɛ jamana in kɔnɔ ɲɔnɔ mara la yen nɔ ka arasi kelen tɔgɔ kɔntan ne kɔni fɛ nin ye tɔgɔ tiɲɛ kan de ye. n balimakɛ mɔgɔ tɛ se ka sariya tigɛ fo i yɛrɛ ka se u ma de maa min bɛna maramafɛn b'i bolo min tɛ gɛn ka taa i la i tɛ se ka fɔ nin siya in dɔn ni kɔni maa o maa bɛ se ka kuma na tiɲɛ tɛ ni nin siya in don nka ni siya mun man di walima bɛ se ka fɔ o de don ne bɛ ɲɔnɔ yan n wolola yan mɔna yan donso bala ka an filaw ka minɛn minnu cɛ ka anw cɛ ne bɛ se ka sigiyɔrɔma fila f'i ye fo saba donsow taara fila minɛnw de cɛ parce que mun kɛra fala kɔfɛla in u taara an ka wɛrɛ konbɔla ani wɛrɛ de u taara ko minɛnw cɛ ka taxi dafa la minɛn na ka se ka wuli teri ka hausini b'a la u y'o cɛ ka taa n'a ye o bɛ yen o y'an ka maa dama mun fa commune k'a ka moto ta k'an ta faamaw de ma jɔ o yɔrɔ la ne ka kuma laban min ala ka bɛn nana an ka jamana ye o de ka di ɲɔnɔ mara bɛɛ bɛn kana o ka fisa a ka maa jalaki ni siya in de nin tɛ foyi nafa ala kana ni bɛn ye faamaw ka wuli ka jɔ surtout ɲɔnɔ ka gɛlɛn ɲɔnɔ bagamara ni sɛnɛ n'a ma bɛn ko ɲinɛ sɛnɛ tigɛ bagamara ti o man di anw bɛɛ ye an bɛɛ wulila yan ka mɔ ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. ne tɔgɔ bɔkari ba a sababu ye donso bandi minnu b'o fɔ an ye donso ye yan nɔ parce que olu de y'a ko bɛɛ juguya olu de bina wɛrɛw la ka dɔ wɛrɛw kɔnɔ ka cɛkɔrɔbaw fa ka denmisɛnninw ba ka fɛn bɛɛ fa wa ni e y'a ne fa fa ka ne ba fa ne b'a kɛ cogo di wa an bɛ mali kɛlɛ la jadisi ko jadisi ma fanga sɔrɔ wa ni fa fa ne tɛna marifa ta wa u y'a fulaw bɛ bugɔli bere kere ko fulaw bɛ jadisi ya olu de y'a fulaw bɛ kɛ jadisi ye ka fulaw bɛ bugɔli bere kele dɔw taara dɔw mɔgɔ taara dɔw yɛrɛ m'u tɛ se jadisi ya tɔrɔ u b'a fa o bɛ fulaw tɔɔrɔ mun sera an ma jadisi ya tɔrɔ an ma se anw ma an b'a fɔ yɛrɛ fulaw bɛ maa fɛ tɔrɔ min don dɔw de a bɛɛ ye ju ye an tɛ taa dugu kɔnɔ an tɛ taa kungo kɔnɔ an kɔni tile kɔnɔ an bɛ ala de bolo ni faama ma wuli an kɔni na an ka tigi yɛrɛ ye. an balona k'a fɔ ni tun ye bara ni bɔkari ni tun y'olu kan ye ka bɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na ye o kɔfɛ donsolakaw yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na ani bi fɛn min ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya min b'u la ani u yɛrɛ bɛ u da don gɛlɛya minnu bɛ yen k'i y'a sɔrɔ olu ka baara tɛmɛn'o sira fɛ k'u ye maa dɔw yɛrɛ kɔsa in na u ye jadiwala tigilama dɔw ye k'u b'olu kɛlɛ ko sɔrɔsi ɲɛma yɛrɛ min tun bɛ yen ko a wulila k'a kana kɛlɛ kɛ k'a ka segin a kɔ yaasa ka nin bɛɛ pɛrɛtigɛ d'a ma an ka taa nin waati na an balimakɛ Sinɛ e bɛ min i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye bi ani bi gɛlɛya ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo jumɛn na. ne tɔgɔ ye Sinɛ Danbɛlɛ ka bɔ Betura la. min na anw ye marifa ta ka ɲɛsin sigida ma parce que jamana faamaw dɛsɛra lakana kɔrɔ mɔgɔw bɛ fa mɔgɔw ka nafolo bɛ bosu la fɛn bɛɛ bɛ kɛ faamaw ti kuma u bɛ wele u bɛ taa fɛn min fɔ réseaux sociaux kan a si ti tiɲɛ ye o de la anw wulila ka an yɛrɛ dɛmɛ. kɔnɔna dɔw b'a yira k'a fɔ ko donsolakaw ko kɛlɛ yɛrɛ ko aw bɛ wulikajɔ ta ko ka bɛngɛnɛ wɛlɛ ta ka ɲɛsin maa dɔw ma ko maa dɔw bɛ minɛ a fɛ ka tunu ko y'a sɔrɔ u ma foyi kɛ sigida kɔnɔ na ko a kɛlen bɛ ka kɛ ko dimi bɛ maa min ni maa min cɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma aw ka jaabi ye mun y'o la. o ye juguya kumaw de ye o kuma ninnu ti tiɲɛ ye an yɔrɔ min komi bi misi minnu ta la sunkalokan na kunna sini ani misi minnu ta la dabakurunkan na ani misi minnu ta la bekati misi minnu ta la bd la o ti donsow ka tale donsow m'o ta. an bɛ don min ko bi wulikajɔ min bɛ senna ye sɔrɔsilaka minnu bɛ yen aw n'olu tɛ ɲɔgɔn kalama ka se k'a bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka jadiwala tigilamaw kɛlɛ ka bɔ yen wa. bon sɔrɔsilaka minnu bɛ yen aw n'olu tɛ ɲɔgɔn kalama parce que olu bɛ baara min kɛ n'anw bɛ baara min kɛ a bɛɛ de bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ mais kelen tɛ depuis kɛlɛ daminɛna Betora la fo ka taa se an ye jɔyɔrɔ in na bi sɔrɔsi kelen tɛ yen ko kɛlɛ wulila ko an ye min wele ko a delila ka na sen jɔ Betora la o ma deli ka kɛ fɔlɔ n'i ye sɔrɔsiw ye Betora la o b'a sɔrɔ filamisi dɔ minɛ n'an fɛ u bɛ mobili wuli ka na o misi nɔfɛ u ye mobili 50 wuli ka na u delila ka mobili 42 wuli ka na u ye mobili 18 wuli ka na
donc mobile bɛ n'o la mais ni anw ka misiw minɛ na n'an y'u wele k'a f'u ye u b'a sɛbɛn de k'a bila hali sisan misi minnu cɛ la u tigiw nana ka n'a ɲɛfɔ an ye an k'u k'a fɔ faamaw ye n'a ka d'an kun bɛ wuli ka taa u da u ɲɛ pɔn na k'u kunbɛn mais n'an nana n'o misi ninnu u b'o fɔ faamaw ye u bɛ tila ka wuli anw nɔfɛ tun parce que anw fɛ yan anw b'a fɛ k'olu dɛmɛ donc n'u tɛ fɛ ka yɔrɔ dɛmɛ anw bɛ an sigi anw bi yan bi anw ti baara la koyi anw kɔni sigilen bɛ k'an yɛrɛ garder ni mɔgɔ min sela ma an bɛ se o ma n'i ma taa ma anw ti se ma jamana lakanabaa waati bɛɛ u b'a fɔ ko ni juguw yera yɔrɔw la ko sigidalamaw ka fara olu kan u ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min na juguw ka se k'u kɛlɛ o kuma min fɔra aw bɛ k'o waleya mara kɔnɔ ye wa anw ma gɛlɛya foyi sɔrɔ k'an ma sɔrɔsiw ladɔnniya a k'a daminɛ sɔrɔsi minnu bɛ ɲɔgɔn yan ka taa bila fo bamakɔ fo minisiri la an b'u bɛɛ ladɔnniya la gouverneur yɛrɛ y'a ka numéro di ne ma ko ni fɛn min kɛra ko k'a wele ni gouverneur yɛrɛ siɲɛ joli n bɛ compte rendu kan y'a bɔnna a ye ligne yɛrɛ tigɛ n'i y'a wele a t'a ta tun yɛrɛ munna olu de b'o ɲɛdɔn parce que anw kɔni fɛ ni faso feerela u k'a fɔ an y'a feerela dɔw bɛ tiɲɛ ka sa u tɛ sɔn jɔnya ma n'u y'a fɔ an ye a tiɲɛ na a feerelen don anw bɛ diɲɛ ka bɔ yan an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ anw bɛ se ka faso bila ka taa sigi faso wɛrɛ la n'a ka di bi ne nationalité ta i bɛ se ka taa kɛ ivoirien ye sisan foyi t'a la don min 2-3 misiw bɛ cɛ misiw cɛla yɔrɔ min dɔrɔn a fɔla ɲɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ ne yɛrɛ de y'u wele mɔgɔ wɛrɛ fɔ ne yɛrɛ de y'u wele k'a f'u ɲɛ n ko u bɛ bɔ yɔrɔ min fana k'a f'u ɲɛ a ye tɛmɛ NF kɛ a kana wɛrɛba yɔrɔ la a n'u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yen u ma taa hali sisan u ye jɔyɔrɔ min k'u y'a sɛbɛn ka bila fo sisan u ye misiw cɛla yɔrɔ min kuyankaw wulila ka taa ɲɛ f'u ɲɛ u y'a sɛbɛn ka bila fo sisan mais isaji minɛna kuyan dɔrɔn u wulila ka taa o la anw ye mobili minɛ dɔrɔn u wulila ka na yan ka na mobili nɔfɛ yan o tun ye dɔ di ka mobili ye u bɛ engrais ye ta ka taa bɔn min dilan ni engrais ye ani kɔgɔ an ye kunnafoni sɔrɔ ko ani sɔrɔsilakaw wulila ka taa jariwala tigilamaw kunbɛ yɔrɔ dɔ la k'o kunbɛli sen fɛ ko ci bɔra ka ɲɛsin sɔrɔsi ɲɛma dɔ ma k'a ka segin ka bɔ yen na k'o sɛbɛn k'a tun bɛna taa jariwala tigilamaw kɛlɛ ko sɔrɔsilaka in k'a welela k'a fɔ a ye k'a kana kɛlɛ kɛ o yɔrɔ la yen nɔ o kuma ye tiɲɛ ye wa o kuma ye tiɲɛ ye sababa don a kɛla pɔnda kalifuru la de don min an yɛrɛ dusu kasila farabugu ko ni sɔngɔko la an y'an ka mɔgɔw délégué k'u bila an k'u ka taa pɔnda ka taa sira tigɛ tuma min b'an fɛ an k'a fɔ gouverneur ye u taalen o siratigɛyɔrɔ la u taatɔ u ni Masina sɔrɔsiw bɛnna ɲɔgɔn fɛ Masina sɔrɔsiw nana ci la ɲɔgɔn olu segimatɔ u nana sɔrɔ an ka mɔgɔw kɛlen bɛ ka sira tigɛ k'u t'o la jadisiw ye cɛ dɔ diɲɛ a ka foro kɔnɔ a bolibatɔ de nana an ka donsow sɔrɔ sira kan ye a y'olu jɔ k'a ɲɛf'u ɲɛ wa jadisiw nana sisan u ye ne diɲɛ kisɛ kɔni man sɔrɔ mais n bolila n sen ye n tila donc min bɛ délégation ɲɛfɛ o ye ne yɛrɛ de wele a ko karamɔgɔ Sinɛ n b'a fɛ k'e ɲininka komi an kana don faamaw ɲɛfɛ ka taa yɔrɔ yira mais ni nana sisan bɔ faamaw bi yan an ka taa yira an y'a ɲɛf'u ye ko ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka taa yira n ko wa a ye dugu ɲɛfɛ a ka taa yira pɔnda don n'anw ka yɔrɔ ka jan o dugulenw donn'u ɲɛfɛ donso gurupu dali fɛ u taara u nana Sinɛ min na cɛ y'a bolo ci ko tu min filɛ fo ɲɛfɛ u b'o yɔrɔ de la donc sɔrɔsi ɲɛma jiginna k'a bɛ classement kɛ k'a ka mɔgɔw classé o yɔrɔ la a ka téléphone sɔnna fɔlɔ a ma ta filanan a y'a ta a ka chef de ko a ma ko a ka segin ka na gitɔrɔn minɛ ko a ma ci mugu ci la n'a ye mugu ci min b'a la a b'a ye a jɔla de ka kasi donso minnu ye ne sɛri u bɛ mɔgɔ 200 b'u bɛɛ balonna u ma sa fɔlɔ u bɛ yan ka daminɛ bɛ wani ka n'a bila mɔgɔ fili a bɛɛ donsow b'a la u bɛ yan u bɛɛ balonna u ma sa n bɛ se ka mɔgɔ 20 ɲɔgɔn na ka numéro di a ma a b'a ɲininka o kɛla minnu ɲɛna o sɔrɔsi ɲɛma kun bɔra mini a bɔra Masina k'u nana mission dɔ la ɲɔnɔ n'u faamaw bɛ wuli k'u jɔ ka wuli k'u jɔ n'u ma wuli k'u jɔ ni jatilamɔgɔ tigilamɔgɔ n'a n'u tɛgɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don o don anw bɛ far'u kan n'an y'a ɲɛ dɔn kosɛbɛ anw t'an yɛrɛ janfa dɔw ko k'aw t'a fɛ kɛlɛ in ka ban kosɛbɛ kɛ k'aw bɛ wulikajɔ minnu kɛ k'o de bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin sigidalamaw ma aw bɛ jaabi jumɛn don o kuma la mɔgɔ kɔni mana kɛ cogo cogo ye man di dɔn ye mais anw bɛ yan bi a kɛlen bɛ ka min dilan ɲɔnɔ anw ti kuma o kan ko ɲɔnɔkaw b'o dɔn mais mɔgɔ caman bɛ o de t'a yɛrɛ fɛ anw bɛ sigida min na bi anw sigilen bɛ sigi cogo min na anw bɛ cogo min ala b'o dɔn mɔgɔw b'o dɔn anw b'a dɔn ninnu nana na cogo min na n'anw wuli k'an jɔ an jɔyɔrɔ la sisan b'a sɔrɔ anw tɛ yan misi minnu b'a la ka taa sisan u b'a dɔn kɔni tɛ donsow ye hali sisan mɔgɔkaw ye n wele olu ka misiw ta la u ye n wele ko yala bɛ ko cogo di n ko fila minnu b'a kɛrɛfɛ a y'olu minɛ u y'o filaw minɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka misiw segala ka na d'u ma parce que nin ye filaw fɛ siya ko a bɛɛ b'a la minnu t'a la olu taara duguba kɔnɔ mais anw mɛ jigin maa wɛrɛ la ko anw jiginna jaje la parce que anw ka yan jaje de y'anw ka ɲɛmaa ye mais kɛlɛ nin bi ja anw ma jaje kumakan mɛn mais an b'a kɔnɔna ko dɔn o ti kɛ ala fɛ ni ala sɔnna anw kɔni bɛɛ mago bɛ faso la hali bi parce que maa si t'a fɛ ka e faso ka ci anw mago bɛ faso la bi an mago b'a la sini anw kɔni bɛ dugawu min kɛ dɔrɔn ala ka hakili ɲuman di hakili jugutigiw ma faama jugu minnu bɛ yen a bɛɛ tɛ se ka kɛ jugu ala ma foyi da ko min bɛɛ ka jugu a ɲumanw bɛ a jugumanw bɛ anw n'a ɲuman dɔw bɛ kuma u bɛ min fɔ an ye an b'o mɛn juguman minnu bɛ yen an b'u dɔn o b'an dɔn ɲumanw fana an b'u dɔn olu b'an dɔn parce que anw mɛnna baara in kɔnɔ anw b'a bɛɛ dɔn baara o baara ɲuman n'a juguman bɛ yen ne ko donso bɛɛ kan ye nkalon tigɛ ne ko faama bɛɛ kan ye nkalon tigɛ ne ko jatigi bɛɛ kan ye nkalon tigɛ donc mɔgɔ siya bɛɛ juguman ni ɲuman b'a la o t'i ban o
o de la ala ko wa da ila ko naji da ne jonda sira fila fila min ye diya ta fɛ donc n'o o bɛɛ ma se ka kɛ kelen mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka kɛlɛ kelen anw kɔni faso ka d'an ye bi a ka d'an ye sini an bɛ min fɔ faamaw ye dɔrɔn u ka wuli k'u jɔ u ka jamana in bɔ nin dingɛ in kɔnɔ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn min b'a la ka kɛ u k'o dabila fantanw b'a la ka ɲɛji min bɔ ani fantantɔɲɛ min bɛ sen na u yɔrɔ k'a filɛ ko fantanw bɛ sa burusi kɔnɔ olu dalen bɛ duguba kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ k'u ti to yan k'u bɛ sa don dɔ n'u y'o miiri u ka wuli ka baara kɛ n'o tɛ dɔgɔfiri tɔɔrɔlen min bɛ bi ani anw ka sigida minnu tɔɔrɔlen bɛ bi olu bɛ jisuma min ni veto kuma na bi n'anw y'o mɛn o b'a anw sɔn de pɛrɛn parce que anw fɛ u t'a la k'anw jate dɔw datugu bɛ kalo kelen kalo fila kuma ti se o ma hali bi aw de bɛ fangako kiiri la o b'a yira ko aw balimaw de tɛ n'a faama kelen o kelen den sara an bɛ kuma dɔ mɛn a la walayi ni président a muso kɔrɔkɛ dɔ fa la wala dɔgɔkɛ dɔ fa la an bɛna kuma dɔ mɛn a la mais ni se bɛ ɲɛ i bɛ se to ɲɛ ka sabali anw b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ ala ni ala kira kama u k'an yɔrɔ filɛ sabu ala ye se di ma a y'a di ma a bɛ ban sɔɔni a bɛ ban sɔɔni dogo minnu ti fanga janw sɔɔni mais yan'a ka ban i ka a to i tɔgɔ ka to mɔgɔw da la tɔgɔ ɲuman ka to mɔgɔw da la hakilila min b'anw fɛ o de y'o ye anw kɔni mago bɛ fanga na toujours an bɛ boli faama ye mun na parce que an b'a dɔn ala ko ka bonya anw b'a bonya n'o tɛ ni jaridu nana anw ti boli olu ɲɛ o mais siranya tɛ faso don anw denw n'an dɔgɔninw n'an kɔrɔw don donc an bɛ min f'u ɲɛ dɔrɔn hali b'u ka wuli k'u jɔ k'an yɔrɔ filɛ ala sago aw sago an balaren k'a fɔ nin tun ye Sinɛ Danbɛlɛkan ye B3 donso ɲɛma kuma min bɛ n'o ye dabalibanko ye jariwala tigilamaw kofɔlen kɔfɛ n'a ma ɲɛ olu ni donsolakaw sera kɛnɛ kan kuma min bɛ n'o ye sɔrɔsirakaw ye o ni donsolakaw ka se kɛnɛ kan k'o ɲɛma k'u kana marifa ci k'o kɛ k'u ma ci kɛlɛla ye nin ye dabalibanko de ye fɛn min bɛ o de kama sanga ni waati a bɛ f'u ye ko ni fɛn min ye k'u k'a ɲɛfɔ basigi ni lafiya sango maaw ka se k'a dɔn min yɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔna na ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na siri kura mun bɛ bolo bi an karamɔgɔ an bɛ taa Zambi jamana kɔnɔna na u ka fanga sinamatɔ ɲɛma Hekedi Yelimi Shima ale kɔni jɔyɔrɔ bonyana u ka jamana ɲɛma kalata la kalata min kɛra dɔgɔfurankɛ tɛmɛnen na kɛmɛ sara la 50 olu bɛɛ lajɛlen kalata ni maa kofɔlen nin ye u ka jamana ɲɛma Edi Kalugu ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ma se ka nin ko in kɔni faamuya n'an bɔra an bɛ taa Nigeria jamana kɔnɔna na dangari wale min kɛra u ka jamana kɔnɔna n'o kɛra sababu ye ka maa 22 ni k'olu bɔnɛ u nin na u ka mara min bɛ yen n'a bɛ wele ko Jos a janaja baaraw kɔni kɛra a kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɛra Bamanji wale tigilamaw fɛ ko nka ko min y'a dabalibanyɔrɔ ye k'a maa kilan bɛɛ tun ye kerecɛnakaw ye n'an bɔra an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na ntɛnɛn tɛmɛlen uti kalo tile 16 Niger jamana ni Mali frontière la Bamanji wale tigilamaw ye bɛnganiya ta ka ɲɛsin maa dɔw ma ni ka maa 37 ni k'olu bɔnɛ u nin na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ san kɔnɔna na ko dangari wale tigilamaw ye maa minnu ningɛnɛ karaba nin yɔrɔ kofɔlen na ko nin minnu y'a kɛ maa 400 ani maa 50 ye nin yɔrɔ kofɔlen na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn fɛn basigi lafiya ye ala k'u sabati ni k'a bɛɛ bila basigi ɲɛta o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balana k'a fɔ asura o baaraw bɛ sen ka bi kɛnɛ in an ka jamana fantan naani bɛlen fɛ wajuliba min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ bɛna sigi karamɔgɔ Abdramane Sangare CSK terrain kɔnɔ na bi an wele bɛ kɛnɛ ka ye an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu bɛna k'a kɔnɛ na ala ka kɛ dugawu ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ kɛ faso ɲɛta ka se k'an ka jamana bila basigi minɛ kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔ na min ye Burama Daɲogo ye ni ala sɔnna ma ale yɛrɛ b'a ɲɛnamaya e ka dɔ fala kɔnɔ Joyila marabolo kɔnɔ na bi su in na yɛrɛ ni ala sɔnna ɲininkali k'a la o ko sen fɛ. Ne tɔgɔ ye Burama Daɲogo ne bɔra fala kɔnɔ ngara commune na Joyila mara la. San o san ko a bɛ to ka san yɛlɛma dɔ sigi sen kan san yɛlɛma de don. San yɛlɛma in kɔni ye an b'a fɔ a ma ko jɔminɛ su farafinkalo la san kalo fɔlɔ tile 9 k'a dugujɛ tile 10 na o san yɛlɛma in ye sa kɔnɔ ko minnu bɛna a kɔnɔ an y'a sɔrɔ an faw la k'a sɔrɔ an mɔkɛw la ko minnu b'a kɔnɔ o don su an b'o de lajɛ k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna nka san yɛlɛma in na k'a bonya k'a kɛ fan bɛɛ fura dɔw de bɛ baara an fɛ o don na o don su bɔlen kɔfɛ a la o fura ninnu de tɛ sɔrɔ tuguni o de ye ko in fanga bonya kosɛbɛ kosɛbɛ de i b'a sɔrɔ a don kunnafoni ɲini bɛ kɛ jamana in fɛn caman fɛ nka fura min bɔ anw bolo nin o de ɲɔgɔnna sɔrɔ man di mɔgɔ wɛrɛ bolo komi an y'o sɔrɔ an faw bolo o cogo la o de b'a to a ko bɛ bonya kosɛbɛ k'a kibaru bɛɛ sen fan bɛɛ lajɛlen fɛ. San o san n'a bɛ kɛ i b'a ye jama bɛ caya kosɛbɛ o jama min bɛ taa o bɛɛ bɛ fura in sɔrɔ cogo di. n'ala sɔnna caman bɛ fura in sɔrɔ parce que an b'a lawuli a kama kabi a kalo ma jɔ baara dɔw bɛ sigilen don sen kan a n'a don sufɛla n'a tile bira an bɛ fura ye dɔ de bɔ o don su yɛrɛ kabi tile bɛ bi i b'a sɔrɔ ni kalandenw bɛ kun fɛ an bɛ ka fura ninnu labaara ka na n'a ye ka bɛn ni 23h waati ye k'o fura da sigi ka bɛn ni fajiri ye o de bɛ tila mɔgɔw la nka fura wɛrɛw fana bɛ yen min n'olu tɛ kelen minnu kan ka di banabaatɔw ani hamina ko gɛlɛn wɛrɛ min bɛ yen i la denko b'o la furuko b'o la fɛn caman b'a la o don su i b'a sɔrɔ o bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ a don su kɛnɛ kan ka sɔrɔ a ma kɛ n'i ka sɛgɛn ka sɔrɔ a ma kɛ n'i ka kɔnɔ gan ye. ko fala kɔnɔ ani Joyila cɛ a bɛ se kilomɛtiri joli ma. fala kɔnɔ filɛ nin ye ngara commune na
a bɛ dola ni tilebi de cɛ ani dola cɛ 37 km. kɔrɔlenw ni ɲinɛn ta a bɛ se ka dafara jumɛn fɔ mɔgɔw ye a kɛcogo la? san o san i bɛ baara o baara kɛ i b'a sɔrɔ i bɛ ɲɛdɔn dɔ dɔn a kɔnɔ mun kun t'i bolo sanu k'o kan a la ani i bɛ dɛmɛ dɔ don a kɔnɔ o de dafara b'u ni ɲɔgɔn cɛ. a bɛ nin min kɛ faso kelen de don wa walima dugu yɛrɛ de ka fɛn sigilen senkan ye? faso kelen don nka dugu bɛɛ de b'a la an bɛ don min na ko bi mɔgɔ mɔgɔ ye fala kɔnɔ ka den i b'a sɔrɔ hali bi an bɛ don min na sisan bɛɛ wulilen don ka jɔ u bɛ labɛn n'a ka mɔgɔw kɔnɔ. fala kɔnɔ mara bɛ dugu 20 dɔɔnin de don. ne yɛrɛ fɔra mɔgɔ min ko a la o bɛ taa maa 20 ani kɔ la. dɔw ye san 80 balo dɔw bɛ yen olu ye san 100 balo dɔw ye san 100 tɛmɛ ne yɛrɛ fa ye san 110 kɔ balo o bɛ nin baara in na ale fana y'a sɔrɔ a fa bolo ten. nka san yɛlɛma in kɛnɛ ka ɲina n'ala ni kira jɛra n'a ye a daminɛ min an bɛn'o bɛɛ bila fiɲɛ fɛ bɛɛ bɛna kibaru dɔn fura in yɛrɛ sɔrɔla cogo min na a bɛɛ bɛna fɔ mɔgɔw ɲɛna n'ala sɔnna. maaw bɛ bɔ ka n'aw lajɛ yɛrɛ tile la kana se an bɛ waati min na ko bi kunnafoni mun bɛ di aw ma yalima a mɔgɔɲɛ bɛ cogo di ka ɲɛsin maaw ma? komi o man ɲi an yɛrɛw da kosɛbɛ o de ka ɲi mɔgɔ wɛrɛw da nka an bɛ don min na ko bi n'i y'a jama cayalen ka tɛmɛ kɔrɔlen kan an yɛrɛw ka jate la o b'a jira a magoɲɛta de ka ca. nka a ka ca ala fɛ mɔgɔ mɔgɔ kɛnɛ siɲɛ kelen kɛ o ye 2 kɛ ka se 3 ma. ɲinanda kan ka bɛn farafinkalo tile 9 araba ka dugujɛ alamisa la. tubabukalo o tile 18 ka dugujɛ 19 la. kuma laban min bɛ n bolo o kɔni ye ka foli ka se jamakulu bɛna sɛnsɛn ka yen ma ala kɛlen don ka fɛn o fɛn da magoɲɛ kama hamina ko gɛlɛma bɛ fɛn o fɛn k'ala bɛ k'o da nɔgɔya kama yarabi an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen se kɛnɛ kan. minnu fana ka magoɲɛ tɛ a kɛnɛ kan ala kana sira nɔgɔya olu ye an b'o dugawu de don. an bɛ dugawu kɛ baara minnu bɛ n'i y'a sɔnna bɛlɛlen bɛna kɛ ka se ka dugawu dɔ ta ka ɲɛsan ka jamana ma basigi lafiya maaw ka se k'u haminankow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka kɛ ten. gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakili ni ala sɔnna ma kunnafoni na aw ni siri ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka foli d'aw bɛɛ lajɛlen ma.